Et direction le Mali où la situation sanitaire inquiète elle aussi de plus en plus, même si le pays compte pour le moment 28 cas confirmés et 3 morts. La propagation du virus pourrait bien s'accélérer. On se trouve tout de suite notre correspondant à Bamako, Erwan Chiex. Erwan, bon. Aujourd'hui, le virus tant redouté est dans nos murs. Ni bato kono na mija ichu ni dunte se noni na ibe sujo ya mani bako Super Design Music. Tele ya jugo baunka rebeli jugo baunka Nemo wa jugo baunka Coronavirus na farauka Masa ala timina Doluko Foroje kurado Zidani Ebola Temeliko Halibi Dolu madala Bukumakan Politiku mado Nitara réseaux sociaux lukan Iba peme Iba beye Beyita fonga Atombaga ye alaye Anogoya ba ye alaye Namanyani bana jugu tona unka kaba Mali janto yere la ganga bamba Mali ni bana shido bali be Mali Kaba amatra facho ganga zizi Mali Tele ya jugu baunka Rebeli jugu baunka Nemo wa jugu baunka Coronavirus na farauka Bana yelema bolo kacha wala saika kisi coronavirus ma bolew la walya yerba kula kisi kudew na kisi dugudew be kisi ibe jamana be kisi apigi atiki kana soka grela ni ye mesuru respecté jamais ategrela ni yame apona asigira de por pardon ka fusani singadiye Bangoni dugutigi n'a foli bɛ bɛɛ lajɛlen bana in siri filɛ yɔrɔ man di il est temps an ka yɛrɛ protéger a biki a tiki kana sɔn a ka gɛrɛ la dɔrɔn donc respectons les mesures de prévention an k'an tɛgɛw ko k'a jɛ an ka gants don an ka protèges don an ka mesures ta ni ɲɔgɔn cɛ 1 mètre jamakulu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka 1 mètre don an ni ɲɔgɔn cɛ jamako bɛ ko la an k'o to yen fɔlɔ wagati na ko de don maliyɛnw hali couvre-feu an ka respecté o bɛ an yɛrɛ ka lakana de kama an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a bɛ mun na ala k'a nɔgɔya ka ban pewu a tɛ an mun na ala k'an na cɛjɛ ala kana to an n'a ka ɲɔgɔn ye amina yarabi